Assalamu alaikum balima bamanangamela berajele nga foli po berajele kor basi kon dem ko sira an yaraw biya na laga jin basi fo itana baw berajele fo kere ngere yana mo be no be kan lame grupo italiano bambaranga ani mo minu bina laje tiktok kan ani youtube kan aw berajele fo leno alisa alaga antonyo ko ame do ke alaga ambe hamila ngo nyima no ya inshallah no boray be fe kan nun kala ka jigin be koro minu ndwara no ye iyo fumo ye donc mbo koro fo bamanangana iyo fumo fumare o ye ka sigartimi walma ka tabami walma bakuruba yara ka sishimi ni mafili iyo fumo amba damino koro ye ko nebi ami ina fo nebi sigartimi tu fumi ebami lui walma lei fuma abami noi fumiyamo aumbami voi fumate aubami loro fumano ubami poi amena dugumaya oye mega mivo donc mena nikotena iyo o fumato okora ikone yami tu ai fumato yami lui walima lei ha fumato ayami noi abbiamo fumato augnami voi avete fumato auyami loro hanno fumato uyami donc amena duguma ya tuguni iyo fumavo okora ko ne tumbambi ina fo misaliera ini dobe kuma na bio ka fo yale ete sigarti mi ebisa ka fo ayi ine ti sigarti mi me ngumbami kome korole ngumbami ora sisa ne kote mbe yo ne kumbami abami fo kana bla ukumbami na donc ba damina iyo fumavo ne tumbami tu fumavi ikumbami lui walma lei fumava akumbami noi fumavamo angumbami voi fumavate aukumbami loro fumavano ukumbami donc amena nikotena tukuni iyo avevo fumato ninyere ne kunyami me kuma meno siza ba kuma na fo mba fo misali ya dora siza do bi sega fo ti ho dato le sigarette ieri non hai fumato perché e bi sega fo no non ho fumato perché avevo fumato ina fo nye sigarti di makunu muna imami ne ba fo no ne mami pesiki o ya soro nyami kaba avevo fumato ngunyami kaba donc ni ara yo sisa donc ibo jateta ire la kana bla fo olura donc amada mine io avevo fumato tu avevi fumato lui walma lei aveva fumato noi avevamo fumato voi avevate fumato loro avevano fumato donc ba bla yorora nala sonama ambalema muso ni ma filare ku nyini kal doke ani ambalema ke do fana ko nyini kal ke me hakili to tara direttimata ambalema muso kungo ko yala cosa hai fatto di bello kalo koroi jumai gruppo italiano 120 ani tuguni ko ni be faga fo mo goye ko ndara nzina yala dugu kono bi walma ndara tama doni dugu kono bi kalo be fo chugodi cosa hai fatto di bello okora ko yela iye mungebi mais abe ko mena fo di bello nyoro bina ke ko mena fo ye fenyuma njuma ke bi mi se gala gale iye mungebi nyini gali jabi be ko mo nyoko direttima e fana be so ga fo bo o fatto così nyini nge o bien ba fo non ho fatto niente ma foi che walma non ho fatto nulla non ho fatto niente ani non ho fatto nulla o fana be kuma kele be ko ko ma foi che nulla walma niente abe se ga utiliser do placera ani mune tuguni ndaransi na yala dugu kono bi ibe se ga fo sono andato a fare una passeggiata in città ndara katan yala doni dugu kono walma ibe se ga fo ho fatto una passeggiata donc ni filimi ra kuma kono abe mbo kalama commentaire ura walma vocalura baw bera jele info vraiment ba nyina fi halisa aw be kan laje yoro saba bera chugumi kan laje o bera toujours angata fe na la gajien ora anga la nyinite telephone chien anga la nyinite
aywa compte bloqué an ka laɲini tɛ foyi ye a ka continue kɔ nka an ka n'aw bɛ n lajɛ yɔrɔ saba bɛɛ ra a dɔw b'a la ni dɔ ma ɲɛ n'a ma sɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn a bɛ n sɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn o la an tɛna tunu ɲɔgɔn na n'ala ka diɲɛ YouTube compte ra ani TikTok ta a bɛɛ sɛbɛnko ye kelen différence foyi t'u ni ɲɔgɔn ye n'o ye @vv.cmamadou7diallo donc n b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw merci halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye inshallah